الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين wajibate biye jumaye biye lahorma donye biye jumaye ala batuli ani ala deli wajibate jina ni meleke ani harmade ni wurdane ala ya ndawde kama anga ale ala don ka ale ala nyini ka andaba ka shale ala la wajibate ka do dugole ani bangeni hami wajibate ay ka do ani nyini ve ni bele jele bi sara masa mina allah taala kilo wajibate ala mina ye nyeda ami kofla la sabula na ala ko ka bi kofla nyena ako an hadamadenw a y'an da wajibate k'a dɔn diɲɛ hɛrɛ diɲɛ nɛɛma lahara hɛrɛ ani lahara nɛɛma a bi sɔrɔ sira minnu fɛ a la kunbaba dɔ ye ala ɲɛsiranya ye ani i k'a dɔn k'ala ɲini wajibate k'a dɔn ni ala i kɔfilɛ an na o ala ɲɛsiranya wajibate o dɔgɔyara an bɛɛ lajɛlen dusukun o kuma ala min n'a y'an da ka tila k'an hinɛ minɛ wajibate k'a dɔn ka nin nɛɛma in ni nin hɛrɛ in bɛɛ k'an ye wajibate hali ka da fiɲɛ min n'an b'a sama k'a fili lempo ti sara la patente ti sara la wajibate k'a dɔn i ti permission ɲini ala ka di wallahi masa min n'a y'o kɛ masa min n'a y'o kɛ an b'a ɲini o masa kelen de fɛ se bɛ masa min masa min ka se bɛ laban masa min ka se ka kɔrɔ se bɛɛ ye masa min ka se bɛ se bɛɛ la o de ye Alahu Taala ka se ala i ka sebaya kɔnɔ anw y'i deli anw malidenw anw y'i deli ala e ka sebaya kɔnɔ ala i ka hinɛ ani ka makari kɔnɔ anw malidenw y'i deli anw ka nin jamana min n'a to a ye Mali ala min ni min b'a kɔnɔ kabini kununko kana bila bi la min kan ka kɛ sini subahana wa taala e ala de b'a dɔn nka anw y'i deli ala i ka hinɛ ala i ka hinɛ k'i ka hinɛ suranga i ka makari suranga ala ko dama min dalen bɛ k'anw ka jamana in sɛgɛrɛ subahana wa taala wallahi an b'a dɔn Alahu Taala b'a kalama a kɛra ka da kun min kan ala b'a kalama ala don an n'u cɛ don an ni bamajuw cɛ ala don an ni maa lagosilenw cɛ don an ni kafiriw cɛ ala don an n'u cɛ i k'an sutura ala i k'an sutura ala i k'an ka jamana kisi i k'an ka jamana den kisi ala i k'a dɔn bamajɛ kɛwale janfa kɔnɔna ani kɛnɛmana ala anw ye min dɔn an tɛ min dɔn gundo dogole a n'a bangeni Allahu Taala e de b'a bɛɛ kalama ala an ka jamana kisi jamana min don a ye Mali maliden kisi a kɔrɔfɛma n'a tilebin fama maliden kisi min ye finman ni jɛman ye maliden kisi ala n'i y'an kisi i ka hɛrɛ suru an ka jamana o ye ka di dɛ ala ni y'an kisi an ka jamana kɔma ni ɲɛma i k'an kanu don ɲɔgɔn na ala se t'anw ye se b'e de ye ala an b'e de deli لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم جمكري تكبير الله وجبت ñeni zoron ngara mogo la afoye mbadi aw fanama adama wajabati ka do nay mi mogo gla ma war ñini fe e ka duwo ke garbu ke ñi o ma ko telia wajabati chawoche ni bi boy ikasu nam so ma dafe nam wajibate k'a dɔn i ka bɔ hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la a bɛ ala de bolo k'a tɔ sinsin k'i sara ala la wajibate i bɛ mun fɔ ala ye ala ne zara e la ala ne jigi dan bɛ kelen de kan ala foyi tɛ dugukolo sanfɛ e ala kelen kɔ ala ne bɔtɔ filɛ n ye kalifa e ala de ma ala fanga bɛ e de la se bɛ e de wajibate ni ne fi kadala n'a ye ja i b'a fɔ arabukan na wajibate k'a dɔn Allahu Taala a b'i kɔlɔsi i bɛ taa i ka du kɔnɔ taa la ka segin ala ko mun bisimilahi tawakaltu alallahi wala hawla wa ala quwwati illahi billahi a banna jumakadi wajibate i bɔtɔ i ka so da fɛ ni nin fɔ wajibate ngala mɔgɔ akara kilise ka ban ngala mɔgɔ ye ngala nina min ye Seydou Ousmane Madana Chérif Aïdara wajibate ni ye nin fɔ n y'a ɲini fɛ ala kama i ka dugawu kɛ n yɛrɛ ye ani n ka denbaya ala k'a ka jamana tanga ala k'o k'a ka ala kama ala k'o kɛ Mahamadu Rasulullah ala k'o kɛ Maka ni Madina barika kama ala k'o kɛ Kuresiw kama ala k'o kɛ Kuranɛ kama ya Rabbi kira n'a bɔnnaw ala k'a k'olu kama ala k'an ka jamana kisi la ilaha illa al-Fatiha
لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله آمين آمين الحمد لله رب العالمين wajibate ne be mbolo karika do bi boni sebe minu kama soirée Bamako wula wajibate ka do ne kunafoni jenze linyi kunafoni mi ikado na yara kara jense na ni fantan na ni bela jilena wajibate ka do kama le do be uya ke jense le na ni kakala koroi atwa de ko Baltazar wajibate ka do Baltazar ko ikado adun jera de sabula kama le sharatugu ko amma fenge mana amma se mama opma akabo kasola kata magula nin ko in ye maa caman gamana gwa ni dun ye sɛbɛn furaw ta ani sarakisɛw ta k'a lajɛ Guinée équatoriale ko in de kɛra kɔrɔfɔ in kɔni bonyana diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen kumana cogo min ka di ye nka n'i ye sarakisɛw ta k'a lajɛ Baltazar Ngonga o de y'a to a ye a ka kiiri don saratigiw ko wajibate i k'a dɔn tɛ mago la i ma se maa ma i ma fɛnkɛ maa na wajibate ka sababu kɛ a kun minɛna minɛni kun de ye muso 400 o bɛɛ lajɛlen ja de yera kɔfɛ i k'a dɔn a bara ka dangadenya k'olu la wajibate muso ninnu gabila ka ca faama muso fanda muso a yɛrɛ a sɔma dɔ furumuso kun b'a la a bɛɛ lajɛlen ye video ye i k'a dɔn a yɛrɛ bara k'i jan sɛbɛnnikɛla ko tribunali kɔni ye ayiwa a ka kiiri kɛ wajibate i k'a dɔn kiiri in kɛlen u ko fɛn kelen de tun bɛ yen min bɛ se ka kɛ sababu ye k'a minɛ o de ye u taara joli ta k'a lajɛ ni banajugu t'a la ayiwa n'a ma kɛ sababu ye ka banajugu bila muso ninnu na u y'a sɔrɔ a ka kɛnɛya ye wajibate banakisɛ kelen t'a farikolo la ko tuma a ka taa muso o muso n'a n'o de yera video la wajibate a m'u diyagoya a ma bin u kan wajibate k'a dɔn a kelen de ye min kɔni k'o bana u bɛɛ lajɛlen y'a dɔn Baltazar a bara ka muso ko k'u lamɛnbagaw k'a kɛ to wa a bara k'a filmer fana u bɛɛ lajɛlen y'o ye o tuma a ye mun de kɛ foyi Baltazar dama min b'an kelen-kelen ka bɛɛ la a bɛ ban nkalon de don wa ne ko n'a fɔra ko i ye sunguru tigɛ walima i ye nin ɲɔgɔnna ko kɛ i ye Baltazar ye jamana in kɔnɔ jɔnni de t'o kɛ cɛ jumɛn d'o la muso 400 n'olu karila furumusow b'a la wajibate walimusow b'a la fabamusow b'a la ka t'u yɛrɛ di nin ma wajibate k'a dɔn ko dɔnda la bi a ka taa ka so a ma foyi kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soirée Bamako kɔnɔ Bamako la Les Échos Modi Keita nin y'ale ka sɛbɛnni ye Modi ko mɔgɔ daba tugura a ko min ye kunu ye i b'a ye k'a fɔ nɛgɛ kaɲa 10 waati min ye Mali a ye gouvernement ɲɛma kura sɔrɔ o kɛra n'o ye général de division Ablaye Maïga sɛbɛnnikɛla ko ko nin ma kɛ balilako ye sabu malidenw tun sigilen bɛ ka nin ma kɔnɔ sabu n'i ye ko taabolo lajɛ kabini waati jan tuma min na min ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga Mali premier ministre kɔrɔ tuma min na ale tun bɛ farigan kɔnɔna la maa min y'ale nɔrɔ bila fo kalo 4 o de kɛra a don in colonel kun don n'o ye Ablaye Mayiga sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ jamanakuntigi a ye jɔyɔrɔba dɔ di a ma n'o ye ministre d'État ye min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Mali la ni k'a bila ministre bɛɛ lajɛlen sanfɛ a bɛ ale ni ministre d'État de ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o taabolo lajɛ waati tɛmɛn'o la o tuma min ye Mali ale ka lajɛbaw kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ premier ministre kan ka taa yɔrɔ min na o tuma min ye ministre d'État ko de bɛ taa yen sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn dɔ tɛ fɔ nka sifa bɛ dɔn a ko n'i ye k'u taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ premier ministre ale jɔyɔrɔ kun dɔgɔyara sabu min ye ministre d'État ye o de tun bɛ k'a ka baara caman kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Sogɛli ye kunasini jamanakuntigi kɔni y'ale labila ka bɔ premier ministre la o tuma min ye joona hali tile kelen ma kɛ ni k'a nɔrɔ bila joona sɛbɛnnikɛla ko min ye Ablaye Mayiga n'o ye général de division ye karamɔgɔ daba tɔgɔ b'a ye k'a fɔ ko mago caman bilalen bɛ ka makɔnɔ n'i y'o lajɛ o de ye lakanako ye n'i y'o lajɛ tuguni o de ye jamana gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko min ye bɛn ni kɛlɛ ko don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma ko sigi kɛn bɛ ka makɔnɔ fɛnɛ la sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ politiki tɔnw karamɔgɔ daba tɔgɔ olu ni fanga bɛ furugu la ni ka se k'u b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka na ni bɛn ni kɛlɛya ye o tuma ko Ablaye Mayiga
bɛna se k'o kɛ wa sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ Ablaye Mayiga karamɔgɔ Dabatukura hakili juru caaninen don sabu n'i y'a lajɛ min ye Mali a ka lajɛba kɛnɛ caman bɛ yen Ablaye Mayiga wulila ka jɔ ne wa a ye kunnawolo sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kunu ye ministre d'État ale ni bi premier ministre u tɛ jɔyɔrɔ kelen ye u baaraw tɛ kelen ye Ablaye Mayiga a bɛna s'a kɔrɔ wa o ɲininkali tobi bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko dun taabolo lajɛ min ye ministre 7 olu gɛnɛ ka b'u jɔyɔrɔ la n'i ye olu lajɛ o ye Bintou Kamara ye ministre de l'énergie n'i y'o lajɛ tuguni o de ye ministre de la refondation de l'État chargé des relations avec les institutions Ibrahima Ikassa Mayiga sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ tuguni min ye ministre de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille madame Kulubali Mariamu Mayiga o fana gɛnna ka bɔ a jɔyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko ministre de l'environnement o ye Mahamadou Samake ale fana y'a jɔyɔrɔ bila ministre de la culture n'o ye Andogoli Guindo ale fana gɛnna ka bɔ yen ministre délégué auprès du premier ministre chargé des relations madame Fatoumata Sekou Diko ale fana gɛnna ka bɔ yen sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ ministre de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle madame Bagayogo Aminata Traoré ale fana gɛnna ka bɔ yen o b'a dafa maa 7 la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye maa 28 ye maa 7 taara maa 7 nana sɛbɛnnikɛla ko maa caman tora nɔ na min ye Ablaye Mayiga journal de division Mali premier ministre kura karamɔgɔ Dabatukura sigi kɛmɛ k'a makɔnɔ maliden bɛɛ lajɛlen sago ye min ye baara ka ɲa a bolo kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Les Échos kɔnɔ Modi Keyita ale ka sɛbɛnni don Jabate ale bɛ bolo kari ka don a don i bɔra sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako la o don Jabate doni tala ka minɛn mana girinya an n'u fo o sɔri yɔrɔ bi sɔrɔ minɛn kɔnɔ i bɔra k'a fɔ cogo min Ablaye Mayiga i k'a dɔn ministre Kwale ale de kɛra premier ministre ye a bilala Choguel Kokala Mayiga nɔ na maa o maa n'i bɛ faamuyali kɛ i bɛ politiki baara dɔn i bɛ jamana in dɔn bɛɛ b'a dɔn nin kun kan ka kɛ Jabate nka min kɔni jɛlen don min bɔra a la n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye Jabate k'a dɔn mɔɔ hakilina tɛ kelen ye nka a ye baara kɛ a ye cɛsiri kɛ Jabate k'a dɔn jamana jɔlen ani jamana ɲɛtaa a y'i se kɛ Jabate nka hadamaden bɛɛ bɛ fili ka da i kɔnɔna ko kan sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya min donna Choguel ani Sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ a ye kuma gɛlɛn min fɔ Jabate o de kɛra a taakun ye i bɔra k'a fɔ Choguel ye banana siɲɛ 2 Jabate bɛɛ lajɛlen ko nin y'a taalen nka a seginna ka na ni min waati sera o na kɛ Jabate ni mɔɔw y'i bila place la n'a y'u ja waati min u b'i bɔ a la o de la Ala ka place foyi t'o bɔ premier ministre kura Ablaye Mayiga Jabate k'a dɔn a welela min ye maa 28 ministres olu de bɛna dɛmɛ baara la Jabate k'a dɔn Choguel Mayiga ka gouvernement i b'a ye k'a fɔ a yɔgɔyɔra sabula a yɛrɛ kɛrɛfɛmaw n'a nagakɔrɔma Ibrahima Kassa Mayiga u kun ni Choguel ka surun kosɛbɛ M5 RP Mado Jabate ale tun bɛ ministère min na u k'o de ma ministère de refondation de l'État chargé des relations avec les institutions ale bɔra yen Jabate k'a dɔn a wa gouvernement kura min ye a wa Mayiga kɛ ka gouvernement ye a ma bali maa na sabula a bɛ n'a fɔ Choguel ni maa o maa kun ka surun Jabate k'a dɔn a tila bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra baara in na Jabate k'a dɔn sigikun kelen don ka min ka taali kɔnɔ ne bɛɛ tun b'a dɔn k'a fɔ gouvernement yɛlɛma mana kɛ ale kɔni bɛ bɔ a la o ye Babilu ye Jabate sabula Babilu a nani i k'a dɔn ka kɛ kuranko ministre ye a ma k'an ma hɛrɛ ye don o don gɛlɛya don o don kuma kura don o don kurantigɛ banbali Jabate maa kura min welela yalima o na se ka ko kɛ wa ɲininkali bɛ yen o n'a ta bɛɛ Babilu kɔni i k'a dɔn a tɛgɛlankolon ma bɔ sabula i k'a dɔn dignité d'officier ordre national du Mali o de dira a ma i bɔra k'a fɔ ministère de l'artisanat, culture, industrie hôtelière, tourisme Jabate k'a dɔn Andogoli Guindo Jabate k'a dɔn a wa kuma kun diyara o fana nɔfɛ o bɔra yen Jabate k'a dɔn a jɔnɲankɛ Mahamadou Samake o de tun ye ministère de l'environnement, assainissement, développement durable i k'a dɔn madame Bagayogo Aminata entrepreneur national emploi formation professionnelle madame Mariam Mayiga promotion de la femme enfant et de la famille là-bas kɛra madame Fatoumata Sekou Diko ye Jabate i k'a dɔn sɔmi kelen don fana o fana ni Choguel fana kun ka surun Jabate ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra yen maa kura minnu welela Jabate n'o ye gouvernement kura in ye 7 o de ye maa kura ye minnu ma deli ka ministeriya kɛ Jabate k'a dɔn a maa kura ye joni min kɔni ye général Ablaye Mayiga Jabate k'a dɔn ayiwa
ale ye wele bila minnu ma u kana a dɛmɛ baara la Bakari Traoré ale bilala Ikasa Maïga nɔ na ministère refondation de l'État chargé a tɔ i yɛrɛ n'o ɲɛfɔ wajabate k'a dɔn a bɛ wele don min i k'a dɔn expert do mission d'appui à la refondation de l'État la Bouakari Diané wajabate ale bilala ministère de l'énergie et de l'eau la ale de bilala Bambilor nɔ na ka kangari da ye Bouakari Diané i nane min filɛ nin Bambilor taara sira min fɛ ni m'i jija o sira kelen i bɛ t'o fɛ ten ŋaɲa kuranko gɛlɛya wajabate k'a dɔn kalo kelen an ka ɲɛ sɔrɔ a la min kɔni wulikajɔ o ka kɛ wajabate k'a dɔn jamanakuntigi Nagakɔrɔ Madu a fana ye conseiller de ye i k'a dɔn jamanakuntigi Nagakɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko foyi kɔni tɛ gɛlɛyara kuranko la a tɛ min kalama yan'a ka k'a ye wajabate k'a dɔn min ye kokura ye Mamu Dafe i k'a dɔn n balimakɛ don entrepreneur i k'a dɔn min ye seko ni dongo ye o kɛbaa don o dɔnbaa don san joli min ye festival sur le Niger ale de b'o baara kɛ wajabate k'a dɔn a bilala min na dunan tɛ a k'an ka o yɔrɔ in ɲɛdɔn fo k'a fɔ k'a to ten a bilala maa min nɔ na o de ye Ando Goli Gindo ministère de l'artisanat culture industrie hôtelière et du tourisme Madame Doumbia Mariam Tangara wajabate ale bilala Mahamadou Samake nɔ na yɔrɔ min n'o ye environnement assainissement et développement durable Madame Oumsal Sek wajabate k'a dɔn n ye muso in ye Allemagne ale de tun ye Mali ka lasigiden ye Allemagne n jiginna a kan wajabate k'a dɔn a ye n sɛbɛkɔrɔ bisimila kɛ n dumuni kɛ n sɛbɛkɔrɔ fa a bɔra ambassadeur la nka a seginnen ka na faso kɔnɔ a welelen filɛ ka kɛ ministre ye ale kɛra i k'a dɔn ministère de l'entrepreneuriat national emploi formation professionnelle wajabate a bilala maa min nɔ na o de ye Madame Bagayɔkɔ Aminata Traoré Madame Jara Jɛnɛba Sano a bilala Madame Mariam Maïga nɔ na musow ka ministre so wajabate k'a dɔn o fana k'i bɔ yen Madame Fatoumata Sekou Diko département ministère délégué auprès du premier ministre chargé réforme politique et institutionnelle wajabate k'a dɔn ayiwa min kɔni wulikajɔ ni jateminɛ ye i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ fana kura kɛra o place fana na sabula min ye ayiwa Mamani Nasiri o fana tun ye expert électoral ye i k'a dɔn ministère de l'administration territoriale la n'o y'i bɔ a la fɛn o fɛn tun bɛ yen ka kɔrɔ wajabate ministériya la ni wolonfila kura in bɔra a la a bɛɛ lajɛlen tora a nɔ na wajabate k'a dɔn magama k'a si la i k'a dɔn jango baara kɔni a ka k'a kɛcogo la wajabate kura minnu kɔni donna n bɔra k'o de f'i ye kɔrɔlen minnu bɛ yen i y'a dɔn i y'o dɔn ne yɛrɛ y'o dɔn mɔgɔw y'o dɔn a ma se o tɔgɔ sɛbɛnnen don dɛ a ma se an ka segin o kan sabula o ye kodɔnnen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula Jeka pub k'a feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ wara joona ne bɛ tigɛ don journal aujourd'hui maa min y'a sɛbɛn a tigibatigi n'o ye Elhadji Abiyachi Aïdara Chérifou don karamɔgɔ wara min ye chérifukɛ a ka kalimu ka di a ko min ye club des ambassadeurs et consuls du Mali karamɔgɔ wara minnu bɛ n'u ka jamana y'u yamaruya ka na Mali kɔnɔ a ko nin bɛna k'a siɲɛ galigale ye u ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ye foire belebele la foire min tɔgɔ ko bazar diplomatique sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin kalo in tile 30 o ye sini kunɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko min ye centre international de conférence de Bamako mɔgɔ de b'a tɔgɔ lasigiden fɛn fɛn bɛ faso Mali kɔnɔ min ye jamana o jamana ko de ka lasigiden biya finman ni jɛma u bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min ye CICB kɔnɔ mɔgɔ de b'a tɔgɔ ni ka ɲɔgɔn ye i b'a ye k'a fɔ ɲɛgwɛn bɛɛ lajɛlen b'i da don i ka jamana ka seko ni dɔnko la sɛbɛnnikɛla ko kɛnɛ in a laɲiniba kun ye mun ye mɔgɔ de b'a tɔgɔ jamana o jamana ko Ala y'a da diɲɛ kɔnɔna la i b'a sɔrɔ seko ni dɔnko baara dɔ b'a jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ u ka laadala ko i b'a ye k'a fɔ ni jamanaw ta tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali n'a ka laada Mali n'a ka kokɔrɔ i b'a ye k'a fɔ n'i ye Brésil fana la u ka laada n'a ka kokɔrɔ ka taa bila l'Américain ka laada ni kokɔrɔw la sɛbɛnnikɛla ko ni min ye nin ambassadeurs ye ka taa bila consul la karamɔgɔ Dabatkɔrɔ bɛɛ lajɛlen de bɛ n'u ka laada ni kokɔrɔw fɛn minnu bɛ k'u ka jamana la kabini jamana y'a yɛrɛ sɔrɔ don min na ka na bila an bɛ don min na ko bi ni k'a bɛɛ lajɛlen tɛrɛmɛ k'a ɲɛfɔ malidenw ye ka tila k'a ɲɛfɔ u jɛɲɔgɔn ambassadeurs ye karamɔgɔ Dabatkɔrɔ ko kɛnɛ a kunbɛn sɛbɛnnikɛla ko min ye club des ambassadeurs ye i b'a ye k'a fɔ u y'a jira k'a fɔ k'olu wasalen don o tuma ko baara ɲɛbila la karamɔgɔ Dabatkɔrɔ u ye maa minnu lataama k'olu sira tɔgɔma i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka kanubaga de ta ni k'u sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ ko nin ko in mɛnna ka sɔrɔ a ma kɛ a da mun kan sɛbɛnnikɛla ko min ye ko labɛnnaw ye u ko ko kuma sebali o tɛ karaba o tuma k'a kan ka kɛ ni Ala de y'o latigɛ a ko waati o waati ni Ala y'o latigɛ ye i kan ka ko min kɛ i b'o k'a kɛcogo la o tuma k'u bɛ
maaw ma sɔnna ka don nin ko in na karamɔgɔ Dabatuma k'u b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn min ye kɛnɛ ye i b'a ye k'a fɔ min kɔni ambassadeur ni consul ye olu ka kuma ɲɔgɔnyaw tɛmɛnen kɔfɛ o tuma min ye sandi ye o bɛna labila i b'a ye k'a fɔ mɔgɔbatigiw fana ye sɛbɛnnikɛla ko complexe agro industrie n'o ye SDA min ye ancien footballeur ye Mali kɔnɔ Seydou Bilen Keita karamɔgɔ Dabatuma k'ale fana bɛna ye kɛnɛ kan munna a ye hakilina ta ka nin usine in dayɛlɛ o tuma k'a bɛna o espérance a bɛna o tila ni maaw cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko société Titan min ye moteurs ye olu fana bɛna ye kɛnɛ kan o tigibatigi ale fana bɛna exposition kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko société wɛrɛ bɛ n'o ye Nissan ye olu fana bɛna ye kɛnɛ kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko ministère de l'artisanat de la culture industrie karamɔgɔ Dabatuma k'olu fana bɛna ye kɛnɛ kan Mali seko n'a dɔnko min ye ministre kurakura Mamu Dafe karamɔgɔ Dabatuma a bɛna o ɲɛfɔ jamanadenw ye min ye Apex Mali ye olu fana bɛna fara o kan sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kɛnɛ in ye kɛnɛ wasalen don karamɔgɔ Dabatuma ko mun de bɛ fɔ malidenw ye o de ye an ka bɔ i ko kɔnɔkulu o tuma n y'a ye siɲɛ kelen n y'a mɛn siɲɛ kelen o ka fisa n y'a mɛn siɲɛ 100,000 kuma ma ɲɛ dɛ n y'a ye siɲɛ kelen n y'a mɛn siɲɛ kelen o ka fisa n y'a mɛn siɲɛ 100,000 ayi o tɛ i m'a faamu wa ayi n y'a ye siɲɛ kelen ka n'o bɔ o de ka bilen n y'a ye siɲɛ kelen n bɛ ka dɔ de fara kan k'a tɔ kokɔrɔla don e b'a k'a tɔ de tiɲɛ o o tuma an ka dɔn n y'a ye siɲɛ kelen o ka fisa n y'a mɛn siɲɛ 100,000 kuma ɲɛna o dɔrɔn de don karamɔgɔ Dabatuma min ye kolabɛnnaw ye u y'a yira k'a fɔ min kɔni ye ni ambassadeur ye o tuma u ko joona joona olu ka kanu min bɛ Mali kan o tuma min ye Mali ye ko Mali bɛ maa jɛɲɔgɔn bɔ karamɔgɔ Dabatuma ko dunan bisimila yɔrɔ ye Mali ye o tuma k'olu yɛrɛ bɛ se k'a fɔ sa kabini olu ye lasigidenya daminɛ maa minnu ye munumunu salo kɛ jamana caman kɔnɔ k'u ma deli ka nin ye u ma deli ka nin mɛn jamanadenw ka nin hakilina ta ko Mali kɔni ko don o don ko kura bɛ Mali kɔnɔ ko malidenw ye seko ni dɔnko tigilamɔgɔ ye kunnafoni filanan ye an ye min bɔ journal aujourd'hui kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don wajibati ne bɛ bolo kari ka don kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui a bolo ko 400 siɲɛ 37 Alhaji Abe Haidara sirifukɛ nin y'a ka kaali ye wajibati k'a dɔn mɔgɔtigi ni dakojugu ye tiɲɛ ye nka i k'a dɔn a ka bugi yɛrɛ i k'a dɔn kala ka senda la dɔ ser'o ma wajibati k'a dɔn dankɔrɔba t'a jogo bila min ye directeur général ye INPS Usumani Kulubali wajibata a ko ale nakun tɛ tulonkɛ ye ale nakun tɛ ɲɛnajɛ ye jamana dara ale la ka ta ka bila INPS ɲɛfɛ a kun de ye baara ka kɛ jɛlenya la baara ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka nafa sɔrɔ nganamu maw suyɔnikɛlaw binganikɛlaw wajibati k'a dɔn u b'olu jɔlen sɔrɔ bɛɛ b'a jɔlen sɔrɔ a ɲɛ sabula jamana nin yɔrɔ in min ye a misikara jarati tɛ to maa na miliyari 5 ani miliyɔn 49 n'a kunkanfɛ wajibati a y'i ni da ka kɛsɛ ka taa sɔrɔ a juru de bɛ min d'or de siama na ko min ma Somisi SA Somisi SA n b'u f'a bi wajibati k'a dɔn INPS i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ bolo dalen don a ko tiɲɛ don kanko maa tɛ nɔrɔ dɔnkili la gansan o INPS cakɛda min don wajibati k'a dɔn nin yɔrɔ ani hakɛ a bilalen don ɲinini de la ka ɲɛsin jamana kɔnɔ sariya kɔnɔ wajibati sariyakisɛ minnu y'a sigi olu jɛlen don numéro 00 n'an paw kunna min kɔni ye wuli ka jɔ ye Usumani Kulubali a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri ani jateminɛ wajibati a y'a ka cɛdenw bila u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ cakɛda o cakɛda bɛ yen n'i kan ka wari sara INPS ye wajibati k'a dɔn wari sara cogo in man ɲɛ walima ngɔri b'a la a ka sɛgɛsɛgɛ wajibati o de la INPS ka sɛgɛsɛgɛli dɔ senfɛ wajibati k'a dɔn u taar'u ni da nin sanubɔyɔrɔ in kan min ye siyama wajibati u y'a ye k'a fɔ jatedenw ye ɲɔgɔn jɛ kosɛbɛ INPS ka juru min b'u la miliyari 5 i k'a dɔn directeur général INPS Usumani Kulubali wajibati fɔ a dakolo bi yɛrɛ jamana nin yɔrɔ aw na se k'o dun cogo wajibati k'a dɔn jateminɛ ani wuliwulili ni jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛ wajibati k'a dɔn baaraw de nana kɛ sabula a nana dɔn min senfɛ o de ye wulikajɔ dɔ bolo dara min kɔni INPS a baarakɛlaw u taara sɛbɛnfuraw ɲini k'u bɛna olu lajɛ cotisation minnu kan ka sara n'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen kelen don o sɛgɛsɛgɛliw de senfɛ u nana ye k'a fɔ min kɔni ye société min d'or de siama ye u bɛ kuma minnu fɔ ani min ye tiɲɛ u cɛ ka jan impôt sarali min bɛ u ye min déclaré
déclaré ani min b'u yɛrɛ bolo u cɛ ka jan u bɛ wari min sara baarakɛlaw ye an'u ye min déclaré u cɛ ka jan wajibate k'a dɔn miliyari caman de b'u ni ɲɔgɔn cɛ kabini o kɔni kɛra sa INPS directeur Usumani Kulubali a k'u ka compte bɔ u taara jɔ fɔ miliyari 5 ani kɔ i ka don k'a k'o de sara a ko a ti ja kɔ min ye jamana niyɔrɔ don faso niyɔrɔ don wajibate ninnu ye nin nkalon min tigɛ kabini san 2019 fo ka n'a bila bi la a wari kelen tutu la ba bɛɛ lajɛlen de sara jateminɛnaw wajibate a ko an bɛ don min na ko bi ko yɛrɛ u taara da bɔgɔ jeninen kan sariyatigiw kɔni ye wulikajɔ kɛ wajibate sabula février kalo tile 22 chambre sociale juridique a kun fɔra k'u ka taa ye min kɔni ye Usumani Kulubali a ko ale ta in kɔni de bila misirida la ala m'a labila ko jamana niyɔrɔ bɛ sara de sabula kiiri a n'a kɛ fo ka taa fɔ Mali ka wari sɔrɔ nin kun ye sɛbɛnni ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la arada maa min ye sɛbɛnni kɛ karamɔgɔ dɔ bɛ tɔgɔ a tɔgɔ ko Alexis ko maakɔrɔba ale de bɛ fɛn finman jɛnnen dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko an ka taa Nouakchott min ye Moritani jamana ye karamɔgɔ dɔ bɛ tɔgɔ min ye lajɛ belebele o kɛra ye lajɛ min n'a tun bɛ baganko kan min ye bagan mara ye ka taa bila nɔnɔko ni sogoko la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Mali tun bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko Mali minisiri karamɔgɔ dɔ bɛ tɔgɔ min ye 2 ye Yuba Ba ale ye an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ baganko ni jɛgɛko ma ale tun bɛ kɛnɛ kan n'i y'a lajɛ ale kɛrɛfɛ min ye sɛnɛkɛlaw ka minisiri tun bɛ yen n'o ye Daniel Simon Kelema ye mianga do a ka kuma man ca n ko n'o de f'i ye n ko mianga do Daniel Simon Kelema ye mianga de do Kucala mara maa do wa jateminɛna jamana in kɔnɔ baarakɛla yɛrɛ de ka kuma man ca i ma Asimu ye a ka kuma man ca Asimu ta in tɛ baara dama ye dɛ tɛgɛma gɛlɛ de do maa ti sɔrɔsi don sɔrɔsiya ni polisira tɛ ɲɔgɔn ye sira la sa sɔrɔsi bɛ bɔ a tɛ foyi bila a ka tenni pɔsi kɔnɔ wari t'a kun kuma si tenni pɔsi ko tɛ a b'a fɛ ka ATT de ladege i mana wari ATT ma nin ye kuma daba le sɔrɔsi dɔn an ti wari dɔn an tɛ n ye don fɛn bɛɛ dɔn wa ne b'a d'i ma tɛgɛma gɛlɛ de ye nin ye i b'a sɔrɔ 2 2 3 a b'o bila enveloppe kɔnɔ k'o da nɔrɔ a bɛ enveloppe di ne ma yɔrɔ min a b'a dafara ni enveloppe ka wari di ne ma enveloppe la fo n'a kɛra enveloppe kakima ye dɛ n'o kɔni don n b'o filɛ nka enveloppe jɛmani ni sabɛlɛ cɛ ni maa o maa ye wari di ne ma a la n b'a dafara i ɲɛna k'a lajɛ k'a jateminɛ n b'a fɔ n ko i ye nin de di dɛ n'a ma k'i sago ye o tuma a kan ka dafa cogo min na a b'a dafa Asimu t'i yɛlɛ maa ti gɛrɛ i la baarakɛla de don i tɛ fɛn ji maa ma naam a ka to tan a ka to tan dɛ n'a tora tan an kɔni anw bɛ taa koyi a ka to tan sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ dɔ bɛ tugura min ye Alexis ye i b'a ye k'a fɔ a ko Mali minisiri 2 n'olu yera kɛnɛ kan karamɔgɔ dɔ bɛ tugura k'a kɛra wasa ni bonya ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye kɛnɛ in ye kumaw falen la bɛɛ lajɛlen da don i ka jamana ka baganko la a yirala k'a fɔ Mali ye ale ye bagan mara jamana ye karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ni ka taa ye k'a fɔ bagan min ye sogo ye a tɛ ka se ka jigin ka bila malidenw ka jufada la sɛbɛnnikɛla ko k'a da kun jumɛn na u y'u da don fɛnɛ min kɔni ye yɛlɛma kuraw ye sabu diɲɛ bɛ ka gunde an bɛ don min na ko bi n'o ye changement climatique ye nɔgɔyaw bɛ se ka na sira minnu fɛ baganko la u y'u da don dabali n'o fɛɛrɛw la sɛbɛnnikɛla ko faso maliden dɔ fana yera kɛnɛ kɔnɔna la n'o ye docteur Zanke Musa Jara ye sɛbɛnnikɛla ko ale kɔni ye hakilina ɲuman ta min kɔni i b'a ye k'a fɔ robot dɔ ye k'o dilan n'o ye maliden yɛrɛ ka hakilina baara kɔkɔrɔmalen donnen ye sɛbɛnnikɛla ko a y'o yira jama la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o robot karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ale ka baara kɛcogo lajɛ min ye robot dɔrɔn nama i b'a ye k'a fɔ ale ka baara ye fɛn min ye o de ye ka munumunu salo kɛ min ye misiw ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ni ka misi compter seconde damadɔ k'a dɔn yɔrɔnin kelen nin ye misi jɛma ye nin ye misi finma ye k'o fɛnɛ dan k'o dɔn yɔrɔnin kelen nin ye misi denni ye nin ye misi ba ye k'o dan k'o dɔn yɔrɔnin kelen wa misi 1000 de bi yan misi 400 bi yan k'a da fana fɔ yɔrɔnin kelen ta Mali olu bɛɛ bɛ lajɛ Mali de kan sɛbɛnnikɛla ko min ye nin maa kofɔlen n'o ye docteur Zanke Musa Jara ye ale kɔni ye nin baara ɲuman in kɛ minisiri y'a yira k'a fɔ a nata n'a bolo n'o Yuba Ba ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura ka taa yira jama la min ye nin dronin in ye Mali y'a dilan cogo min na n'a kan ka nafa ɲɛ Mali ye o tuma min ye Mali dafɛ dugu min fana bɛ a kan ka nafa ɲɛ olu fana ye sɛbɛnnikɛla ko janko n'i ye ko taabolo lajɛ misi dɔw bɛ folofolo kungo kɔnɔ gɛnnikɛla bolo min ye dronin ye n'o bilala ka taa ɲinini kɛ a dɔ bɛ dɔ la misi bɛ ye joona sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ ka misiw to kungo kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ b'a tugura ji bɛ yɔrɔ jumɛn na an ka taa misiw la min o tuma ni dronin taara munumunu salo kɛ ka na jaabi di a dɔ bɛ dɔ la u tɛ sɛgɛn ji ɲini na walima min ye binkɛnɛ ɲinini ye kungo kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko min ye nin dronin ye a na waati ɲana o dɔ b'a tugura i b'a ye k'a fɔ Mali kɔni y'a sɔrɔ ka ban
k'a kan ka caya Mali kɔnɔna de la min ye misitigiw ye bɛɛ lajɛlen ka kelen kelen sɔrɔ ka wɛrɛ kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko min ye Moritanikaw ye olu minnu ye bisimilali kɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa de bɛ misali ta Mali kan don o don o tuma ko nin ko in a bɛna lajɛ ji ɲɛma jɔlen la karamɔgɔ Dabatɔrɔ Jango k'a bila min ye minɛn dɔ kɔnɔ n'o ye bɛɛ lajɛlen ka minɛn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali tɛmɛnen kɔfɛ ni kɔni jamana tɔ ye minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la bɛɛ ko k'u bɛn'u sen da Mali sennɔ la maa min ye drone in dilan o tuma k'u bɛna wele u ka jamana kɔnɔ drone 400 500 fo 1000 karamɔgɔ Dabatɔrɔ k'a k'a dilan u ye sabu ko jamana mago bɛ nin na min ye zonw ye ka se k'u ɲini k'u dɔn wula kɔnɔna la ko drone in de bɛ se k'o yira ji ɲuman ka taa bila bin ɲuman na o tuma ko hali k'a da u ma ko drone a nacogo ɲana o tuma min ye kɛnɛ a wulila ni Mali ka tigɛrɛfɔ ye karamɔgɔ Dabatɔrɔ k'a kɛ an ka jamanakuntigi kun o tuma ko don o don ɲɛta Mali kɔnɔna la o tuma hali bi ko Ala ka nin ko in ja kunnafoni filanan an ye min bɔ le radar kɔnɔ Alexis Kalanbiri cɛkɔrɔba nin y'ale ka sɛbɛnni ye joli ko cɛkɔrɔba Alexis Kalanbiri cɛkɔrɔba ale de y'o f'i ye k'ale cɛkɔrɔba ya n bɛ Alexis fa bi i m'a ye n y'a daminɛ n ko cɛkɔrɔba Alexis ale de bɛ fɛn finman jeninen don a daminɛna n'o ye mun b'a kɛ cɛkɔrɔba ye sini den don n y'a ɲini ni émission tɛrɛ na Segu dɔgɔnin jugu de i b'o fɔ o ma ko cɛkɔrɔba ɛsɛ b'a tulo Alexis Kalanbiri ko tɛ yan n ko dɔgɔnin jugu na ni ko cɛkɔrɔba ne ɲɛna n'a labɛn ni m'a fa i k'a fɔ ma tun o tuma a bɛ n dɔn o tuma n y'a sama Alexis Kalanbiri ɲɔgɔnna denmisɛnnin Alexis Kalanbiri le jeune olu jugusuw de don koyi Wajibate ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan a bolo ko siɲɛ 679 fasiri tuma ni Kulubali nin y'a ka sɛbɛn ye Wajibate an ka taa OPAM na OPAM mana fɔ a fɔ ko sumansi ani suman Wajibate jamanadenw ka kisi kɔngɔ ma OPAM de jɔlen b'o kɔrɔ o tɛ bila ko ye sabula cakɛda in sigilen don o de kama Wajibate nka OPAM baarakɛlaw min ye directeur général ye ka taa se DG ma olu bi wɔsi ni wulikajɔ min na jamana ka se ka ɲɔrɔ sɔrɔ kɛ balo ka se ka maraku ɲuman kɛ ni syndicat ko k'u b'u sen don la k'u bɛɛ lajɛlen kari Wajibate jamana in bɛ danga min na o kun tɛ dɛ o tuma waati dɔ sera sa an ka hakili jagabɔ kɛ Wajibate k'a dɔn OPAM balo i k'a dɔn k'a mara san joli joli ni gɛlɛya nana jamanadenw k'a sɔrɔ nɔgɔya la jamanadenw k'a sɔrɔ lafiya la Wajibate k'a dɔn olu ni commissariat sécurité alimentaire Wajibate k'a dɔn olu de bɛ hakilina kelen na ni balo nɔgɔyara Wajibate OPAM bi caman a la k'a mara n'a gɛlɛyara tuma min jamanadenw ka se k'a sɔrɔ nɔgɔya la balo mana bɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ a bi kalifa OPAM de ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Wajibate k'a dɔn OPAM yɛlɛma kura caman don jɔnko a la an k'o tiɲɛ fɔ o kɛra directeur général a n'a ka DGA olu nɔ ye Wajibate sabula u ye hakili jagabɔ kɛ jamana kelen bɛ ka danaya minnu da u kan Wajibate k'a dɔn o de ye balo sɔrɔli ale balo nɔgɔya ye nka bi min kɔni ye u ka syndicat ye u n'olu tɛ kan kelen fɔ ka da mun kelen kan a bɛrɛ min ye sarako ni dabalikura minnu tigɛlen don syndicat bɔlen t'a la hali kɔsa in na Wajibate k'a dɔn min ye alikama ye o min nana ka bɔ Irisi jamana na ani engrais OPAM ye jateminɛ kɛ a kan ka tila cogo min na nka OPAM yɛrɛ syndicat u ko de maa wɛrɛ da kana don nin ko in na n'o kɛra ko na jɛya wa Wajibate n'i ma maa wɛrɛ wele olu ka bɔ a kalama nganamu ani sɔni Wajibate k'a dɔn kisi ka ko ma n'o tɛ min ye syndicat ye prime 2 Wajibate o bi d'u ma u ka sara ma deli ka bala o tuma u bi mun wɛrɛ nɔfɛ Wajibate i k'a dɔn minɛnw bi bila yɔrɔ min n'o ye entrepôt ye u ye wulikajɔ kura boloda caman b'a la u ye yɔrɔ minnu vale ka se k'a bonya k'a sɛbɛkɔrɔ fɛrɛ Wajibate i k'a dɔn directeur général adjoint a y'a jira k'a fɔ direction i k'a dɔn ale kɔni ka ala deli tɛ bi gɛlɛya ka don OPAM a n'a ayiwa syndicat ni ɲɔgɔn cɛ sabula a bɛna ni toakin a bɛna ni gɛlɛya ye o tuma u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen faso jɔla ye i PDG o i directeur général OPAM o baarakɛla wɛrɛw nin bɛɛ lajɛlen ka miiri ye kelen jamana makaran ani jamana ɲɛta n'u ma ko to ɲɔgɔn da la ko to ɲɔgɔn da la de ye karata buguni mɛsi la Wajibate a bɛna ni gɛlɛya kura min man kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan an bɛ Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn bala tɔgɔ bɛ de
Bojibote mbi boli sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau Bojibote k'a dɔn nin y'u boli ko siɲɛ 400 siɲɛ 142 Bojibote k'a dɔn an bɛ taa san mara la dugu min n'u k'a ma ko si n'i ye si fɔ Madame Boite n'i ma fili a bɛ bɔ o dugu in de la Janginɛ Jara ale ye arajo sotigi ye arajo min dɔ ye ko yɛrɛ ko a ye kule k'a bɔ jamana ɲɛmaaw na dɛ Bojibote n'u ma si lajɛ n'u ma kɔfilɛ kɛ si la si min n'a bɛ san mara la Bojibote olu kɔni kabina kɔni fɔra u ka yɔrɔ in kɛra duguba ye i ka dɔn u ma hɛrɛ sɔrɔ dɛ Bojibote ka sababu kɛ Bamaja kɛwale Bamajuw surulu ka dugu ka iko kabako Bojibote k'a dɔn dugudenw ni degun u ni ɲani ka sababu kɛ Bamajuw n'an bɛ fa bɛɛ lajɛlen de minɛ u ka yɔrɔ la ka dugudenw wajibiya f'u ka bolonɔbila sɛbɛnkow ni ɲɔgɔn cɛ waasa u bɛ se k'u to u ka n'u ni kɛnɛ karaba Bojibote k'a dɔn k'o wajibiya u kan sabula min ye lakana ye to k'a jɛ belebeleba b'u fɛ yen sɔrɔsiw ka taali u ka yɔrɔ la a ka dɔgɔ o tuma ale kɔni min ye Janginɛ Jara ye a k'a bɛ welewele da kɛ u k'u hakili to i k'a dɔn si a n'a lamini na olu kɛlen ye dugukunba ye Bojibote k'a dɔn préfet ni sous-préfet ninnu bɛɛ lajɛlen kun kan ka taa nka hali bi olu dan bɛ Bamakɔ yan e ko olu taara si fɔlɔ de lɔkɔliso 36 o de datugulen don si mara kɔnɔ Bojibote yalima ni denmisɛnw ka sini ɲɛsigi ma sabati a bɛ kɛ cogo jumɛn na o kuma ale Janginɛ Jara i k'a dɔn ani dugudenw Bojibote nin kɛwale in kelen bɛ k'u tɔɔrɔ kosɛbɛ n'u ma wuli ka jɔ boloda ka si lajɛ Bojibote Bamajuw yɛrɛ sago a tɛ ku dugudenw na k'u bɛ donsow tɔgɔ fɔ wa u kɛlen bɛ k'a wajibiya dugudenw kan n'a ye sɔrɔsiw ye walima n'a ye donso ye fan min fɛ n'a m'a fɔ an ye n'a mana a fɔ an ye joona an b'a bɛɛ fa Bojibote k'a dɔn siran kɔli ani kamanagan bɛ sika bɛɛ fɛ yen arajo yɛrɛko i k'a dɔn tigi Janginɛ Jara nin y'a ka kulekan ye ka ɲɛsin jamana faamaw ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la Reflet d'Afrique Reflet d'Afrique sɛbɛnnikɛla o ye Yusu Mayiga ko dabatɔra Yusu a ko min ye farafinna dɔnyew ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ u ye tile damadɔ kɛ Bamakɔ yan min ye lajɛ belebeleba ye lajɛ min ni dɔnyew ko fɔra dabatɔra i bɛ jamana ka nafa ni tumaw de ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko lajɛ in a kɛnɛ bonya na karama kun tɛmɛ k'a di maa min ma o ye Mali sɔrɔ ani nafolo minisiri ye Alifuseni Sano Bɔbɔkɛ Pasa sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ dabatɔra a y'a yira k'a fɔ ko in a kɛra wasa min ye hôtel Salamu na i b'a ye k'a fɔ min ye farafinna dɔnyew ye bɛɛ lajɛlen nana min y'an ka jamana kɔnɔna ye o kuma min ye Mali lajɛli tɛ ko ye ka n'u sigi de ka kuma min ye dɔnyew ka baara kan dɔnye kan ka wari sɔrɔ cogo di min ye dibitibi la maa minnu bɛ dɔnye jamana janfani ka don ni minɛnw ye dibitibi la olu kan ka kunbɛ cogo jumɛn na min ye bilasirali jumɛn kan ka kɛ dɔnyew ye yaasa baara bɛ se ka ɲɛ u bolo sɛbɛnnikɛla ko u y'u sigi ni minɛn de kunna sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali dɔnyew ka ɲɛmaaba ye inspecteur général n'o ye Amadou Konate Sibo karamɔgɔ dabatɔra ba ye k'a fɔ ale ŋana ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye Mali dɔnyew ka ɲɛmaya b'ale de bolo a ko Sibo sigi furadama ka na bila bi la karamɔgɔ dabatɔra ba ye k'a fɔ don o don ɲɛtaw de bɛ sabati maaw de kɔni bɛ ka ɲininkali kɛ min ye dabali ni gundo jumɛn de bɛ Sibo bolo karamɔgɔ dabatɔra jango a fana bɛ se k'a ka kilisi k'u tigɛ sɛbɛnnikɛla ko min y'o daraja n'o kunnawolo o de kɛra sababu ye ni k'a ta k'a bila farafinna dɔnyew kunna ni k'a kɛ vice président ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye inspecteur général Amadou Konate karamɔgɔ dabatɔra ba ye k'a fɔ kumaw dayɛlɛlen min kɔni ale ka bilasirali sabu a y'a yira k'a fɔ ko bolodengɔnni kelen tɛ bɛlɛ ta wa maa kelen tɛ se ko la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ n'o ye inspecteur général Amadou Konate ye k'a yira k'a fɔ jamana ka taabolo diɲɛ jamana bɛɛ n'a ka taabolo don ni jamana y'a ka taabolo ta k'a di i ma i jilaja i ka se k'a taabolo baara k'a kɛcogo la i ka ɲɛmaaw bonya karamɔgɔ dabatɔra min kan ka bila min na k'o bilo la kangari min kan ka da waati min na k'o da o tuma min ye jamana mago bɛ fɛn mun na i k'o ɲini ka di jamana ma o baara filɛ nin ye gundo wɛrɛ tɛ suya wɛrɛ tɛ ko wɛrɛ tɛ o tuma ko baara bɛ kɛ tan cogo de la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ɲɔgɔn bonya n'o bɔra baara kɔnɔ ka ban baara bɛ tiɲɛ min ye Amadou Konate Sibo karamɔgɔ dabatɔra a y'a kɔnɔ jɛya pasi min ye dusukun ɲuman baara ye karamɔgɔ dabatɔra ni k'o ta k'a jɛ ɲɔgɔn sɛgɛrɛ min ye Amadou Konate ye karamɔgɔ dabatɔra a kelen ko ka nin kuma in fɔ maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko bil hak a ye min fɔ ko nɔgɔ t'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Alifuseni Sano lajɛ n'o ye Mali sɔrɔ ni nafolo minisiri ye ale kɔni fana y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko misali kan ka ta Mali dɔnyew kan o tuma ko baara
baara fɔr'u ye o tuma k'u kɛmɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ka s'a dan na hali kuma dɔ la k'u bɛ tila ka farankan kɛ k'u bɛ baara kanu de kofɔ o tuma min ye dɔnyew ye karamɔgɔ Dabatungura jɔyɔrɔba de b'u la jamana ɲɛnɛmali la o tuma dɔnyew man ɲi ka sunɔgɔ u man ɲi ka ɲinɛ jango ka jin kɔ min b'a to jamana kana se ka kɛ batɛmɛsira ye o tuma k'o bɛ dɔnyew de bolo a ti k'o ye kunnafoni filanan an ye min bɔ Reflet d'Afrique kɔnɔ u ka bi bɔli don Wajibate bi bɔli sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan min ye Amadu Tijani Dansɔgɔ ye nin y'a ka sɛbɛn ye Wajibate k'a dɔ fara dɔ kan ni ɲuman don a bi kɛ sababu ye yiriw ka kɛ Wajibate k'a dɔn jamana min ye mobili feere yɔrɔ kura dɔ ye o dɛlɛ la dimanche jan dɛmɛnen u k'a yɔrɔ ma ko Sena Waati Banks min kɔni ye maɲabugu ye Wajibate i k'a dɔn ninnu ye wuli ka jɔ kɛ dagabana mobili min ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen bi awa kabako ni ka girin a nɔfɛ u y'a bɛɛ lajɛlen donni ka n'a yɛrɛ kɛ Bamakɔ yan Wajibate k'a dɔn a kun de ye min kɔni ye jamanadenw ye u bɛ hami mobili minnu nɔfɛ a ka se ka sɔrɔ kunnafonidilaw kun bi kɛnɛ kan min ni dumuni tɛmɛnen kɔfɛ min kɔni ye Sena Waati Banks Wajibate k'a dɔn a y'a ka cakɛda yira mobili feereli mobili kura Wajibate k'a dɔn mobili minnu ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a ɲini ni mɔgɔw bɛ hami a nɔfɛ ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen la modèle o modèle n'i b'a ɲini kumaba o kumaba walima mankan n'i b'a ɲini mɔgɔ mago bɛ se min ma Wajibate k'a dɔn u y'a yɛrɛ kɛ fan bɛɛ lajɛlen la min ye directeur général ye a y'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ société in kɔni a sigikun de ye jamana yiriwali Mali faamaw u ko ayiwa jamana denmisɛnw bɛɛ k'i jija a ko jɔn la olu yɛrɛ ka wuli ka jɔ kun ye nin ye est-ce que min ye Sena Waati Banks maɲabugukaw fɛ yen Wajibate bɛɛ sagona mobili bi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ révélation kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Dabatungura ko waati dɔ ma se waati dafara Burapele n'a jɛɲɔgɔnw farikɔnɛjɛ olu bɛna o minɛn sigi Ahmed Jakite kun bɛ budeli kun na n'o ye u ka subahana machine ko mɔgɔw ye ne wele k'u tɛ an sɔrɔ bilen fɛn kan an bɛ sɔrɔ jumɛn in na sisan YouTube kan an bɛ sɔrɔ YouTube kan an bɛ sɔrɔ Facebook kan jumɛn don a bɛ sɔrɔ jumɛn in na radio Jɛkafɔ officiel donc k'a taper Facebook o YouTube o radio Jɛkafɔ officiel i b'a bɛɛ sɔrɔ Wajibate o kuma o ye kunnafoni jɛlen ye i k'a dɔn bita kɔni anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye min ye Mamutu Surunin ale tun bɛ nɛgɛ la n y'a f'i ye ko ayiwa min ye YouTube ni Facebook ye o tun bɛ Ahmed Jakite bolo nka sɛbɛnfuraw k'olu kalan Wajibate Dabatungara wa salam Jɛka Pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn